Salam alaikum, mes abonnés. Nana Malila, Béni Diouli, écoute pour complet. Abéré donc. On a un jet de Youssouf Osado. Massanjo Kone. Alléluia. Madame Baga Massanjo. Alléluia. On a un jet barricade. Barricade. Non, on le sera ma barricade. Encore d'ara, ni koina, on y a la ni koina. Ela, jamase wara ni koina. Alamana kiti komina masanya kone. Joti se bota okola. Ela, jamase wara ni koina. Ang badi ba ang muli aw ba kala masanje kele dafe masanje bono ko ya kumariam ba ma sola ka mbia ko dawda na ni aletia na ka jama bia ko ma bia kan masanje ang muli bula de na kale be bono chiri sana me ai na kira bi no ko kele kili ang kana banga bismillah malila alambe ku akabari ka abija alay min do do wosi ni ko bi farka to ko laban biya ma kana nye ma ki ma do esa masanje femele ta on julu ko de kana nye joya kone sangara na ki keri fade ka no segi da fe kuma to be ko le ni furu so biya nam masande ya kan ya bija safu to westrala wallahi ko era ko ti ko me nam masande ya do ka bija wallahi mo ida ni mo no wallahi ni bi fi masange kan yere ashinki se kan toro mem angani kan antara ko sala abija ba ko mo ma ko ke be se ke ako maram jama bela ara na so ka jama ta kaduna ka so abe fora ma abe kala ama toro me dama udra ka masange utira fana masange usura fana masange why bien nous faire plus de 20 millions kera mariam kan go fa da ro ko ni fele isimfa ale ka te me sima do kuma ko jago ya on mi ya on de ba ko desema bila ko secretary ko be massage do ni million de na yo bla kerepe ko la gane ni na ya mo ni barka da do ma ga bla ko ko shi dine ma abija aya dine re kana di maramma kala kana foi kana donc mo do na maram no kai complete da be kan massage yi fa de wali ta ko son ta mo da ga